foyi ɲini fo a kɛra ne ɲɛna de n'a tun ko k'a bɛ voyager cɛkɔrɔba b'a fɔ ko i bɛ voyager i bɛ taa min nɔfɛ o y'i ta de ye a t'i don ne ka so yan wa i tɛ taa a bɛ finasiri bila ni k'aw yɛrɛ ka se Bamakɔ yan nɔ cɛkɔrɔba fatulen de don ni cɛkɔrɔba tun ma fatu k'aw ma deli ka se yan an bɛ dugawu kɛ ala ka den balo ala ka nakan di yan Siriki ala ka an ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na ala ka na nafigi don an cɛ i nali an sigilen tun don n'a ye k'i bɛ na parce que n'a sɔrɔ Siriki bɛ kaw fɔ o ɲininkali tigɛ tuguni kɔ o t'o ɲininkali kɛ est-ce que kaw fana bɛ Siriki fɛ wa o ɲininkali tigɛ Jabate i nana i yɛrɛ ka so i nana i yɛrɛ den lajɛ check this out i ni i nɔfɛ mɔgɔw i ni tagama ɲɔgɔn anw fana b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw yɛrɛ ye a y'aw bisimila aw yɛrɛ ka so parce que ni e Siriki yera yan u t'a fɔ ko mun y'a se yan i ni nɔfɛ mɔgɔw n'aw yera yan su in na a tɛ fɔ ko mun y'u se yan nɔ o kun dɔɔnin don ka ban hali ni denko in tɛ c'est comme ni kaw yera e ka so mɔgɔ tɛ ɲininkali kɛ mun ye kaw se yen o kun dɔɔnin don ka ban o kun tɛ foyi ni kanu tɛ Jabate min ma n'i kalifa ala de bɛ se ka s'i ma maa tɛ s'i ma ni min ye ɲɔgɔn kanu ala yɛrɛ de bɛ se ka ko bɔ o kɔnɔ n'o tɛ mɔgɔ tɛ se ka foyi bɔ o kɔnɔ ni maa tun bɛ se ka fɛn bɔ a kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ yɛrɛ de ne yɛrɛ fɛ i bɛ content kaw ka i ye tɛnɛ su de an bɛ tɛnɛ su yɛrɛ min na nin y'a sigili ɛri ye une heure ma bila yan an bɛ tɛnɛ su la minnu min bɛ tɛnɛ su la barika kama ala ka kɛnɛya di an ba ma ala min ye Ayuba kɛnɛya gindo min y'u kɛnɛya o ɲɛ bɛ ala de kɔnɔ o ɲɛ b'an bolo ala k'a kɛnɛya den mana wolo jurumu t'a la ala an b'i deli nin den jurumu ta in kama nin jurumu ta in kama an bɛ kɛnɛya min ɲini musokɔrɔba in ala k'a d'a ma nin kelen in kɔni tɛ n ma dɔ wɛrɛ fɔ mɛ nin kelen tɛ nin kelen tɛ vraiment Bakɔrɔ i cɛ contannen don su in na a contannen ba de bɛ yan awɔ kɛ a bɛ k'i pɛrɛn a bɛ